keo ni ya beni do beni do la mo amin amin min ba kono ta don Allahumma rzuqna miliyarati ala ka miliyari chama di ama amin yayi parce que fora arabu kana chama do koro do amin amin sisa fora bomanangana kulela foso yere la donc oyi anga yashinin to gode ati chewolo de abi ande aha Allahumma rzuqna miliyarati ala ka miliyari chama di ama ere umbo la atoko idi sefa umbo la dollar ya bela jele aha rizikan wasi'an gartigala min gabbo bunya da mata da mubarakan barka be mina miliyari chama di ama barka be mina aha bila kad akala kan gele ka fo fangata anta ma seli ka soro ka miliyari dama ala o ka gele adama doro ka di to mi aha wa amalan mutakabbilan ala ay be bara mi nge ka bara mine mi barka da bara ya fam ni moy ma ke shukran mana abidja ye ka mine ba tigi fufana ala kanga ala deli nunu kati aha min ghairi raddin kasoro imanga kuma kan la sege do be nolu ko al fatiha ala ba fam mele kawi ala sege de ha nda jabi o do ko ala deli de ala kanon ta sege bila raddin abi bwanda tuko mina kati kana siga ma fi aha wa na'uzu bika min al-fadihatayn aha al-faqr wa din wa dayn ala lebu femfla be angi sho ma de fandaya ani lebu juru fandaya ye lebu ye de ya na fora ko sini ki buranga binani passé ti bolo bisinga ngalone do tige muso ke ta duguta telimana kana abna min do teo ma ile bura ha bo fanda ye lebu de ala kan shama juru fana ye lebu ye juru ma ine ni e juru man tikina to bi boli ki dogo hali se ka yogo o kuma o lebu fen fla ala an shoma برحمتك يا ارحم الراحمين ala ibo kenni ikahimedi ya arhamur rahimin ala ne bako ka ne bako anu fongo ni mo ya arhamur rahimin ya arhamur rahimin ya arhamur rahimin e bi shek me sororo mo na fie bi if fatali ala be meleke do de blakana ko ni bo ya arhamur rahimin ta kerefe jona na ko mi iko kai ala bi meleke ti immédiatement o de la ni are wudu dem le don fie ne bisinga katal ko ko yere biso ko fedo nana o arhamur rahimin de o ko may bo fo ala eko ke awnye kan gishi ka bo juruma ani fantanya ya arhamur rahimin ala mi ne bako ka ne bakay aha salamun qawlan min rabbir rahim ni kishiye kumakando ka bo antiki yorola mi ne kerengere le tigi o joni Allah antiki ala de salamun qawlan min rabbir rahim ye yashi ni bi yashi moteri de ni nimbi adama de moteri jo immédiatement andati soma mais yashi moteri de salamun qawlan min rabbir rahim o kumaka ngiron jeni la harabo kono ni kira silame salamun au kishira na au kishira jena ya don arahimu abido lahara arahimu kono ala ka no ko yayi aksamtu alaikum o ni yashi ala toko be ala ye kudamu do bla ala comme ni ko konate nebe konate bugula ya aw garbu ka patroni ni sa ube aw ka patroni ni bodon wala ni mo mi nana ko konate ka chedon dia ika chedon dia de ukata yashi kalanye bo iya nyini ne feneti alaide me ala fana aw ka marad ne maya o kuma konate ika kalane undama ukata yashi kala bo ni yoro la oye nyin kali awye ka kila ka tige aka aha wa azamtu alaykum nyin tige aka biza tilani ala ka bunye aha wa bi qudratillahi ani ala yere ka se wa bi nuri wajhillahi ani ala yere nyeda noro kuso wa bi jalali zatillahi ani ala yere jati bunye kama wa bi haqi asma'illahi ani ala yere toko barka ma bayin kuso ya kasa ya ilu o ya ala toko do abina meleke ba dama do dinma ya kasa ya ilu
يا غيث يوسف يا غيث يوسف توكلنا أيها لأرواح روحانيتي ما أني وكل سري ala ka rohaniya munun be ni ala yi rohaniya wu adamadenw ka ciw ɲɛnabɔli la min kali ala la ni o rohaniya ye sabira b'a fɛ k'a fɔ ala k'u ci u k'i dɛmɛ dɔw b'a fɔ ko ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'i musikuya la o de la n b'o fɔ ye dɔnni faamuya kodɔn c'est pas la même chose mɔgɔ bi dɛmɛ dɔ ɲini mɔgɔ dɔ fɛ k'a sɔrɔ o ti ala ye o kɔrɔ ye di e ka mobili koloni tiɲɛna yanni ko janni cɛ i tɛ se k'a pousser i tɛna jɛ ɲini Konate fɛ yan Konate i ka kalandenw di yan u bɛ taa an ka mobili pousser mais o bɛ se ka Konate kɛ ala ye wa n'i nana i da waga Konate fɛ yan ko ala gɛrɛbu ninnu bila ka taa n ka mobili pousser i bi sa i jɔlen gɛrɛbuw bi yan mais u bɛ Konate de ka mara kɔnɔ ala yɛrɛ b'i to a ka alaya la a b'a fɔ lakalakatɔ in kana fɔ Konate a k'u bila ka taa n tɛ donc o la i bɛ dɛmɛ ɲini fɛn dɔ fɛ o tɛ se ka kɛ ala ye bon o damu rohaniya minnu bɛ yen ni olu wafuluyalen don ni ala b'u ci a ye taa nin kɛ olu ni mɛlɛkɛw fana tɛ kelen ye dɛ a ye taa nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan bon o rohaniyaw bɛ yen caman b'a fɔ ko rohaniya bɛ n bolo ko dan bɛ n bolo nkalon don hali ka sabara t'i bolo rohaniya sɔrɔ man di a bɛ sɔrɔ tagabolo damadɔw de la sɔnni b'a la wurudili b'a la dugawu b'a la o tuma o rohaniya minnu bɛ yen i tigɛra a kan ala ka olu ci u k'i mago dilan ala k'u ci u ka i mago dilan o tuma n y'a kuma wolibali d'i ma sisan n'i ka mobili tiɲɛna nin yɔrɔnin na a ma tiɲɛ ala ɲɛna de mais i bɛna fɔ de Konate i tɛ ɲɛma i ka mɔgɔ dɔw bila u ka taa n ka mobili pousser wa ala don yɔrɔ bɛ yan wa donc o la dɛmɛ bɛ ɲini fɛn dɔ fɛ k'a sɔrɔ ala tɛ من الألوهية والسفلية rohaniya minnu bɛ sanfɛ dɔw bɛ sanfɛ baara kɛ dɔw bɛ duguma baara kɛ اللهم سخر لي قدام هذه السورة ala ni sura in dɛ n'o ye suratu yasi ye a kudamu karaba ɲɛ dɛ u koloɲɛ n b'u ci ala ma jinɛw karaba masa Sulemana ya jinɛ min ko ana atika bihi qabla an taquma min makanika jinɛ dɔ m'o fɔ n bɛna n'a ye sani ka bɔ i nɔ na jinɛw ma kira dɛmɛ badiri kɛlɛ la donc o la k'a ɲini ala fɛ ala ka ala tɔgɔ in kudamu karaba i ye يكونون لي عونا على قضاء حوائجنا u bɛ ne dɛmɛ n mako dilanli la kudamu bɛna bɔ i ye nka u bɛ bɔ i ye ni ala ka dɛmɛ de ye e y'a faamu ko nin ومقاصدنا ومرادنا ani an ka laɲini a n'a mako bɛ min na بحق قولك ala n'i ka kumakan ɲuman hakɛ ye إنما أمره إذا أراد شيئا i k'a dɔn ala ka ko n'a ko min ka kɛ kun fayakun o b'a sɔrɔ o kɛra وبحرمة أنبيائك ala n'i ma anw ka mako dilan ni kudamu ninnu ye a k'i ka nabi ɲumanw kosɔn mun de ye ala kɔrɔnen de ye a tɛ pan nin kunna o bilahi e min yɛrɛ yɛrɛ o e ko kudamu a k'o ci ni ala olu kana i mako dilan ala n'o yɛrɛ man di ye i ka nabi ɲumanw ye a ɲini fɛ olu kosɔn nabi ɲuman ye joli ye 100 ani 24 olu bɛɛ kelen kelen ala ti baw la dɛ ma ala ɲa ɲini fɛ i ka an mako dilan nabi ɲumanw kosɔn وعبادك الصالحين ala ni nabi ɲumanw yɛrɛ tɛ i ka jɔn ɲumanw minnu kun bɛ dugukolo kan ala e yɛrɛ b'o dɔn u b'i dɔn u y'a to i ta la i y'a to u ta la a kɛ o jɔn ɲumanw kosɔn na i m'a kɛ nabi ɲumanw kɛ kosɔn a kɛ jɔn ɲumanw kosɔn ala i k'a mako dilan يا رب العالمين e ala min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tigi ye اللهم اقضي حوائجنا ala anw ka mako dilan an ye dugawu min kala sa an sigira ka salamu kala wurudi an ye yasi kala kun fa kun na ma ala
an sigira e de tɔgɔ la an ka mago dilan ببركة آدم ala a kɛ adama barika kosɔn aw ka adama ko tɛ an fa adama ko don an bɛɛ bɔra adama min na dɛ ala n'i m'a kɛ nabi ɲumanw kosɔn a kɛ adama kosɔn sa i k'an ka mago dilan ونوح وإبراهيم ani sedina nuhu o ye kira ye ani sedina ibrahimu o de ye alikaba jɔ ala ti pan nin kunna koyi a kɛ adama kama o min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye adamadenw bɛɛ fa ye walima a kɛ ibrahim kama o min ye alikaba jɔ walima a kɛ nuhu kama nuhu min donna bato kɔnɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ cɛ n'a muso ye وموسى وعيسى ani musa n'o ye kira musa ye i ye se di min ma firawuna kan e ni musa tun bɛ kuma da ni da ala kɛ musa kosɔn wa isa ani sidina isa nabi ɲuman isa عليهم الصلاة والسلام kisi ni nɛɛmɛ bɛ olu bɛɛ lajɛlen k'a kɛ olu kosɔn وبحرمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم n'o yɛrɛ min ja n'o ma bɛn i ma i ye diɲɛ da kira min kama an mago dilan o kama اللهم اكدي حوائجنا ala anw ka magow dilan ببركة جبريل a kɛ jibirila barika kosɔn i tun bɛ wahayi don min ma ka taa ci fɔ ala kira ye i yɛrɛ y'o jibirila mangudu fɔ i ko arasulun amin ciden ɲuman don jibirila ye jigi ko 124 dege ala kira kan a jigi a tun b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim maa ti maa ci i ma da min na dɛ sedu taa sukɔrɔ sa maraka kungo n dalen don a la ko motoni min b'a bolo k'a ti boli k'o feere ka o wari k'a kun ka taa kumana mɔgɔ bɛ mɔgɔ ci i dan bɛ mɔgɔ min na i ye jibirila min ci dɛ n'o de tun bɛ i ni ala kira cɛ a kɛ o jibirila kosɔn i kan ka mago dilan وميكائيل walima mikayilu diɲɛ ji fɛn o fɛn bɛ na a ji koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ mikayilu bolo i y'o min kɛrɛnkɛrɛn k'o bila ka ji bɔntɔ tile d'o ma a kɛ mikayilu kosɔn وإسرافيل walima israfilu buru fiyɛ de b'ale bolo israfili n'a ye buru fiyɛ don min diɲɛ bɛ wuli o kan i dar'o de la ka buru d'o ma a kɛ o kosɔn i kan ka mago dilan وأزرائيل ani azraila n'o ye ni mɛlɛkɛ a kɛ o fana kosɔn i kan ka mago dilan عليهم السلام kisi nɛmɛ bɛ olu kan kisi b'olu kan وحملة العرش والكرسي ani mɛlɛkɛba min bɛ lawusi kɔrɔta lahara don mɛlɛkɛba seegin de bɛ lawusi kɔrɔta k'o jɔ n'o ye o ye danaya dan ye dɛ ala a kɛ olu kosɔn i kan ka mago dilan ani kurusiw وملائكتك المقربين ani ka mɛlɛkɛbaw minnu tɛ jibirila ni mikaeli ni israfili ni azraeli ye a kɛ olu kosɔn i kan ka mago dilan وجميع أنبيائك والمرسلين ani ka mɛlɛkɛ nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen nabi ɲuman 124 kira 300 ni kira 13 ala kana anw lajɛ olu lajɛ dɔrɔn i kan ka mago dilan اللهم اكدي حوائجنا ala anw ka mago dilan بحرمة العشرة المباشرين cɛ 10 minnu bɛ yen n'olu bɛ don alijinɛ kɔnɔ sans jugement buru fiyɛ yɔrɔ don min na dɔrɔn ala b'a fɔ he a ye taa alijinɛ kɔnɔ o cɛ 10 ye olu bɛ don sans jugement o ye kira ka sahabaw ye يدخلون الجنة olu bɛ don alijinɛ kɔnɔ أبو بكر الصديق a fɔlɔ ye abubakar sidiki a kɛ abubakar sidiki kosɔn i kan ka mɔgɔw dilan وعمر بن الخطاب ani umaru bin khatabi وعثمان بن عفان ani usman bin affan وعلي بن أبي ani طالب ali bin abi talibi وطلحة ani tolhata والزبير ani zubairu والسعد ani saadu والسعيد ani saidu وعبد الرحمن wa abdurrahman bin auf بن عوف wa وأبي عبيدة بن bin jarah الجراح ani abi ubaidata min ye jarahu den رضي الله عنهم ala ka kisi bolo kan أجمعين voilà a kɛ olu kosɔn i bɛna olu minnu don alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i m'u juge a kɛ olu kosɔn i kan ka mago dilan اللهم اكدي حوائجنا ala anw ka mago dilan بحرمة علي a kɛ sidinali kosɔn وآل أكيل ani akili ka mɔgɔw kosɔn وآل عباس akilu ye cɛ ye mɔgɔ ti da mɔgɔ la ten u y'ale ɲininka don dɔ sidinali balima dɔ don ko mun ye da ala kira la a ko ale ye fɛn damadɔ ye kira la k'o de y'ale da ala kira la a k'u taamatɔ kira ye maaba de ye ko kira tun bɛna mago dilan a tun bɛna ɲɛgɛnna taga u bɛ se ka faamu cogo min na ko kɛnɛjɛ la yiriw de bɔra ka na ala kira sutura a ko kabasiw de tun bɛ taama parasɔli n'i y'a jɔ i kunna
yoro kileti soro ko kabasu kun bi yala ala kira kuma Allah ale ni kira bu ye voyage ke adoye ale mako kuma jila ako kira mako jidia kira ko ta fo kulumi ka ka jidima ako ale ni kira ta mana ale ni fe sabal ye ala kira la ko de ale da kira la ma ake o akili ko so min dara kira wa ali abbas ani abasi ka mako do ye abasi sumawi ya abasi do diko galera maka uku be ala deli jimana senali tara abasi mina kata do ali kaba keleba ko ala akeni cheyin ko so ka jina sina umaru akoni cheyin ko so ka akeni kama ka jina Allah aya bulu da abasi la sana ka bulu bo ka dum siri kono jina Allah ebisika abasu ira ala la tugo di hamidu la ka tinya ni ay na ya shi bushi doro kan dugo ke automatic do an yere hotel ame munum bla ala la lu do ma ala ka ka abasu ko so wa ali ja'far ani ja'far so mako wa bi hurmati al-hasan wal husayn ala no o shimanya ake ala san ne husaini bonya kama kira ka demseni fla ko fla no do fla ninte kalu kono dombo ni nyogonche اللهم اقضي حوائجنا على أنغام مكوبلا بحرمة الشافعي إمام الشافعي كوسو ومالكي أني مالك إمام مالكي وأبو حنيفة أني أبي حنيفة وأحمد بن حنبل أني أحمد بن حنبل والمنبناني على كيلو كوسوسا إكا نغام مكوبلا اللهم اقضي حوائجنا على أنغام مكوبلا بحرمة عائشة عائشة بنيا كما وكرا فرمسو عائشة عائشة مي أمدين سرو ako kira makone ka dingo bitugo di ci dedewa kira ya kama ka ta kinye ban nawa television yela ala kira law Allah ani Aisha ta dale tura sokono ayi keta Aisha ta ko kira ma ko nyebe de chamana ako bonunu yi tay aljina kono Allah ko Aisha ta ko so ika atoyidi anga mako bla wa jami'i azwaji rasulillah Aisha da makote de kira muso bela jele muso kumbi ala kira bolo ake olu be ko so ikanga mako bla sallallahu alaihi wasallam kishin ne mebo ala kira muka radiyallahu anhunna ajma'in ala ka je muso numa wa kadhalika ala abo tugola jami'u auladi fatimata ni ma ke nunun be ko so ake ala kira demuso be ko so sa dem be ko so ay dem wolo fla de soro fote aya wolo fla el kabab to afushi wolo fla sanfara wolo fla du fara wolo fla semini dem wolo fla la harama wolo fla bi jolla fi sumana kira dem wolo fla min soro ala ake o dem wolo fla ko so ika anga dugo jabi Fatimata anu ruqiyata do Fatimata do ruqiyatu do kulsumu arabu to ma inde ruqiyatu do ruqiyatu to ko kura kala min be klisitu Allah akbar kulsumu do dafuru ko bani bonate arabu ngedeba ye Khadija dadwa Khadija koroye ko dese bali wolole wode Khadija kalwolo vlade Allah Khadija de kalwolo vlade Khadija to kubura c'est quoi fo ankal kan yere de fo mo yi ame wa nto ko Khadija to ko ko kalwolo vlade Allah Yakuba Yakuba e kosade ya fulani fulabina wolomi nana kofe Yakuba Yusufu yo horode ana Yusufu yo horode ni ko ide to da ko horomba utafu ko tislame to mofo dobe akwa de to da mamu ya wole ke de to ko koro almami ko otisila meto ko koro ne fambi koro la koro de makuma ala kira fa koro tulu nyoko manja dalute konate nango amanda dola okoma noko ni koro kungolota amaye anga Senegal fa unyana koro kungolo ni bismillah rahmanir rahim sebe kemen tan kono daga koro kungolo doala kata doika lemurutula
abide lemuru sadira abide ibi bore fa lemuru jukele na Allah ka baka jani na kaba be yoro mina chama ngoko samya manyame anga kaba jukele kumbise ka tun sabata abe choro duguma fa nunguni abise ka dota kana sa abe choro fa nungu koro kumulo di wake nika yiride chidi ba do ala on ne fati koro la ama fo uro fahad urwa fahad koroda wara ningala fahadu de wara ningala koro mamsa wara ningala ko se ni wara ningala sora bibi abi faade koro dun koro bi se ka kalo wara ka ti jimi koro na yanda do koro la sa ibi yala kolo de no fe ka tomo abu yere da mate donc la arabu toko nunu no bamana nunu ya e abokar korodo abu bikiri boko tigini fa Allahu akbar boko tigini fa odi abokar ala kale mana da ma o kuma na ko ala kira den wolon fula ko son fatumata wa zainabu wa urqiyatu o muso yo wa ummu kulsum o de muso nantewa ani jumaya wa abdullahi ani abdullahi kira de do ku abdullahi o ya fatu o mai wa kasim ani kasim o ya de do kasim yo korodo klalikela kasim ni bi kasam wa ibrahim ani ibrahima ani sedna ibrahim kira dinga ibrahima ake mo ko wolo fula koso tanga hamidla radiyallahu anhum alaka jebe uluma allahumma igdi hawaij ala ngam ko gla bi hurmati awliyaik ala kamma nyuma awliyau bunye koso angam ko ingilati الشيخ أحمد تجاني مي شامو تجاني أكيو كوسو كانغا مغوغلا والشيخ معروف أني الشيخ المعروف الخركي أني أويس القرني وصالح المروي وطوينو بن عيسى وعبد يزيد البستاني نو الدكتور دي الله كيلو نيو دويني على شيء حمدو بلانا كبا ويوسف الحمزاني أولو فرق أبا أبي بمنا كملو لا نقول تابلو دو أو فتح بقول كامل ويوسف الحمزاني أنا يوسف الحمزاني وصول المروي أنا صول المروي أبي كألا كأولي أودي فيه ما بمن بينو يكتو على تلا أبي كوكو إن لله عبادا إذا أرادوا يودو بألا بلونو كونغو درون على بيسو منا أو جون olu belebele do de photo fle ala ye koto lu montala de nu ye koto itala ake olu koso kanga magogla watayun bun isa ani to yunu bun isa be waljo ye kata wa abi yazid al-bastani ali abu yazid al-bastani ale kunya alaka walju bay do dale tora ka sokono asugora kaka ta chrétien ka église la ko chrétien mo bebina tubi akele sababula aro yesu gola wula kata alaka mo mambadu atara se chrétien ka yoro la chrétien ka nyema ko kwa bena kutuba kala ako ko kira mando do be ko tuya netse ka kutuba kala ko e jonie ko ala kira mando mbi do ni selji norodi Allah akbar we jamana ke do tara be abul yazid al bastani kelema akele nyoko mo noro lenti abi selji ta kutu ko abul yazid al bastani ma ni sea akonni na boye christian ko nyemo ko kwa ma ko amena question dama do dima ni kilinya jambi fa farabaka tala foi Allah we question dama كما هو الأول الذي لا ثاني له وما الثانية التي لا ثالث له وما الثالثة التي لا أربع له أيو كيشون داما كو فج مي كليني فلانانتالا فج مي فلاي سبانانتالا فج مي سباي نانانتالا فج مي ناني دورونانتالا فج مي دوروي ورونانتالا فج مي ولو فلاي شيكينانتالا فج مي شيكي ني كونوندوناتالا فج مي تاني nabi nye doka faraka kaburu jumɛn tamana n'a tigi Allah donu ye tiɲɛ fɔ ka taa janema kɔnɔ donu ye galo tigɛ ka taa alijina na fɛn jumɛn bɛ ɲɛnakili ka sɔrɔ nin t'a la kaburu jumɛn tamana n'a tigi ala ye fɛn jumɛn da fata la bata la
question daga ɲɔgɔn kan ka na se a ma ko jirisun jumɛn bɛ yen ni bolofara 12 b'a la a bolofara 12 kelen-kelen bɛɛ den 5 b'a la a yiriden 5 den 3 bɛ suma na den 2 bɛ tile la ni kelen y'a jɛ u b'a faga a kelen nka a ka ca diɲɛ bɛɛ ye parce que ala min y'a ci o ala de bɛna dɔnniya d'a ma ilham a ko ma ko fɛn min ye fɔlɔ ye ko ni filanan t'a la ko ye ala ye filanan bɛ ala la ye lam yalidi wa lam yulad qul huwa allahu ahad ala kelen fɛn jumɛn ye fila ye ni sabanan t'a la o ye su ni tile wa ja'alna layla wa nahara ayatan su ni tile kabakomasen fila i ti su filanan wɛrɛ ye ni su tɛ i ti tile filanan wɛrɛ ni tile tɛ fɛn jumɛn ye saba ye ni naaninan t'a la musa ni hadaru ka voyage hadaru ye den dɔ faga a ye kuru dawalo su bintɔ n'o ye koko bintɔ u y'o jɔ k'o tile fɛn jumɛn ye naani ni duurunan t'a la kutubu o ye ala ka kitabu belebele minnu jigira ka taa diinɛ ɲɛfɔ tawurata injila zaburu ani kurana fɛn jumɛn ye 5 ye ni 6nan t'a la o ye seli waati 5 ye seli fana lazara fitiri safo fajiri fɛn jumɛn ye 6 ye ni 7nan t'a la ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da halaka samawati wal arda a ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da tile 6 kɔnɔ fɛn jumɛn ye 7 ye ni 8nan t'a la o ye sanfara ye Allahu khalaqa sab'a samawati tibaqa ala ye sanfara 7 da ka dada angara mɔgɔ n'an taara an mago bɛ min na a tiɲa kamera tigiw bɛ ka taa u ka téléphone batterie bɛ sɔn ka ban an bɛ kungo kɔnɔ yan n bɛ jɔ yan kɔfɛ an bɛ n'o tɔ f'i ye donc o Abul Yazil Basani u ye question d'a ma a y'a bɛɛ jaabi ko kaburu jumɛn taamana n'a tigi ye o ye Yunusa donna jɛgɛ kɔnɔ jɛgɛ y'a kunu kaburu de don jɛgɛ bolila n'a ye min pan dɔɔni ka taa n cun yiri juba jumɛn bɛ yen ni bolofara 12 b'a la o bolofara 12 ni den 5 b'a bolofaraw la c'est-à-dire bolofara 12 b'a la o bolofara 12 bɛɛ lajɛlen bolo 30 b'o la o bolo 30 kelen o kelen den 5 b'o la den 3 bɛ suma na den 2 bɛ tile la i y'o dɔn wa san ye jiri juba kelen de ye san bɛ bɛn kalo 12 ma kalo 12 kalo kelen o kelen tile 30 o tɛ bolofara 30 ya o tile o tile seli waati 5 b'a la fitiri ni safo ni fajiri bɛ dibi la seli fana ni lansara olu bɛ tile la o ye jiri juba kelen bolofara 12 bolofara 12 kelen o kelen bolo 30 b'a la bolo 30 kelen o kelen den 5 b'a la o ye salamu alaikum question tɔ n'an fɔra o tɔ dafa Seydi Tajir Arifina olu ye ala ɲɛ siranbagaw ka ɲɛmɔgɔba o belebele dɔ ye Abul Yazid ye ala kɛ o kosɔn k'an ka dugawu jaabi Allahumma igdi hawaijina ala an ka dugawu jaabi hurmati rijalil ghais ala rijalul ghaisi cɛba minnu n'u ye ala wele n'a bɛ fɔ ma ko rijalul ghais ala kɛ o cɛbaw kosɔn k'an ka mago dilan wa amir awliya ila ani ala ka maaɲumanbaw ɲɛmɔgɔbaw ala ye minnu sɔn ka di ka jalabaw d'u ma ala ni ŋunana n'u tɔgɔ ye ala b'a ko dilan a ka ala kɛ olu kosɔn k'an ka dugawu jaabi الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ عبد القادر الجيلاني البلبل دوي على كاكو كوسو كان ما هو غلا رضي الله عنهم على كجبو بلا جلما اللهم على ان يعني نيفه يا كتيعه يا كتيعه يا إلو دو با فوكو ملك باشيكي من بلا روشي كروتا يا كتاتا يا إلو يا مسك يا إلو يا كشف يا إلو يا أرتك يا إلو يا دمدم يا إلو يا كاكا يا إلو يا ملك يا إلو يا تبا يا إلو يا تبا تبا يا إلو يا عجب يا إلو عجب يا رق يا إلو لو كان يمغو رق يا إلو رق يا إلو ندي ببارك دماشي سوما Onate Angatema
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ala nunu be kɔfɛ n'i ma sɔn sa se ti jɔn ye fanga ti jɔn na ni e tɛ n'i m'a kɛ nunu kosɔn nunu bɛ i ka jɔn ye o i mɛlɛkɛ wo i rohani o fɛn olu si ti e yɛrɛ ye ala n'olu yɛrɛ ka dɔgɔ se t'an ye fanga ti an na ni e tɛ i ye ala bonya dɛ mais n'i ye lahawla fɔ dɔrɔn i tɛ wuli ka bɛ yen nɔ ala b'a dɔn lahawla wala quwwata illa billah e y'a jira ko se t'i ye fanga t'i la se bɛ ala ye mais ni ala ka se d'a ma a b'a jira ko se bɛ o de la lahawla dogo bɛɛ bɛ ka teli n'i y'a fɔ siɲɛ kelen dɔrɔn hamina ko 99 ala y'i bila اللهم ارزقنا مليارات. ala miliyari caman di ama ni ma min ɲini a t'o kɛ o ala miliyari caman di ama رزقا واسعا. garijɛgɛ belebele la min fɛrɛlen don kosɛbɛ مباركا بلا كد. barika b'a la kana kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ a suru an ka dɔrɔn ولا عدد. kana da jati k'a la n'i ko miliyari kelen o ye da ye o da ye kelen ye ala a dadada ɲɔgɔn kan ka d'a ma dɔrɔn واستجب دعاءنا بلا رد. ala an ka dugawu jaabi kana lasigi an ma اللهم إنا نعوذ بك ala an bɛ taga ɲini e fɛ من الفقرين. ka bɔ fantanya fila ma فقر الدنيا wal akira diɲɛ fantanya ni lahara fantanya diɲɛ fantanya ye mɔgɔ di kunna se t'i ye jigi tɛ yen lahara fantanya baraji t'i bolo i bɛ taa jalima kɔnɔ ala an kisi ka bɔ ninnu ma وقهر لنا أعداءنا. ala an juguw karaba an ye an ka yɛlɛ k'an jɔ u kan يفعل الله ما يشاء min ka di ala ye a b'o kɛ بقدرته n'a ka se ye ويحكم ما يشاء a bɛ kiiri tigɛ min ka d'a ye بعزمته. n'a yɛrɛ ka bonya ye سبحان المنفس عن كل مكروب. ala min sanuya bɛ ala ye ala min bɛ tɔɔrɔ ko bɛɛ wuli ka bɔ a tigi kan o kɔrɔ ye ni ala ye tɔɔrɔ wuli ka bɔ i kan i bɛ lafiya o o kɔrɔ ye a bɛ o tɔɔrɔ lafiya ni fɛ ka don i la ومديون. ani jurumantigi bɛɛ سبحان المفرج عن كل هم وغم. sanuya bɛ ala ye ala min bɛ hami ni gami ta ka bɔ mɔgɔw kan ومحزون. ani dusukunna kasi n'o ye kamanaganko nisɔngoya ko bɛɛ ala min b'a ta ka bɔ an kan سبحان من جعل خزائنه بين الكيف ونور. sanuya bɛ ala ye ala min y'a ka khazina tu n'o y'a ka ko yɛrɛ wagandi ye bila kun fɛ kun kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ de b'o kɔnɔ n'a ko min dɔrɔn o bɛ kɛ سبحان من إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون. sanuya bɛ ala ye ala min ni min ka d'a ye n'a ko kɛ o y'a sɔrɔ o kɛra ten ala an ka jamana lafiya يا مفرج فرج عنا humumana همومنا. ala e min bɛ hamiw ta ka bɔ mɔgɔw kan an ka hamiw ta ka bɔ an kan bɔda di an ma وغمومنا. an'an ka gamiw فرجا عنا آجلا a wuli ka bɔ an ka joona joona n'i ka se برحمتك يا أرحم الراحمين. ala y'o kɛ n'i ka hinɛ ye faga tɛ dɛ hinɛ ana dɔrɔn i k'a kɛ سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء sanuya bɛ ala ye fɛn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen mara bɛ ala min bolo sanuya b'o de وإليه ترجعون. wa diɲɛ bɛɛ bɛ segin ka taa ala fana ma يا الله يا صمد. ala an b'i ma ya allah o de ye ismail azamu ye ni ala tɔgɔ fɛn o fɛn f'i ye shakuru ni wadudu ni kaharu ni razaku ni kɛfi ni a tɔgɔ ye di ganiyu ni mutawakilu ni kɛfilu ni kɛfi olu bɛɛ ye ala mankutu ye madu konate o ye ne tɔgɔ ye bayisu den o ye mankutu ye balima den o ye mankutu ye sanji morikɛ o ye mankutu ye basumala morikɛ o ye mankutu ye yashi morikɛ o ye mankutu ye fasokanu morikɛ o ye mankutu ye dugɔjabi morikɛ o ye mankutu ye o tɛ wa o don nka mamadu de ye tɔgɔ ye dɛ ma ala tɔgɔ bɛɛ ye alahu ye n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ jumɛn ye n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ lillahi mulku samawati wal ardi n'i ye nin bɔ a la lahul azamatu wal kibriya n'i ye nin bɔ a la huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa Konate. ala tɔgɔ pati n'an donna alahu gundo kɔnɔ don dɔ min na alahu adadu bɛ kɔrɔnɔ ka na n bɛna d'a ma n'i y'a gosi su kelen i ti bɔ ɲɔ na ala b'a dilan ala ti ɲɛ ko n'i jɔra Konate bugu la n'i ko Madu Konate ne b'i laminɛ o i ye ne tɔgɔ de fɔ ne ni n ka jɔnya bɛ e laminɛ i bɛ se ka ala tɔgɔ fɔ cogo di siɲɛ 100 siɲɛ 1000 siɲɛ 102 a hanzira kaliwa la
mais comment ala tulo girilen do i farikolo shira ngi dusukun bi yɔrɔ wɛrɛ de Allah ala ti ɲɛngo yo ni jɔra ya kane wele siɲɛ kelen dɔrɔn b'i laminɛ mais i bɛ se ka don so kɔnɔ ka datugu i da la ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wallahi ni dusukun bɛ yen i t'i kɔlɔsi ɲɛ kɛmɛ bɔ ala b'a fɔ n filɛ Allah mais i korolen do a bila n b'i kunkolo la ko dɔ ka du ka jeni e farikolo bɛ ka ala wele mais e min b'i fan wɛrɛ fɛ ala ka limana d'a ma ya man indahu muradana ya Allah ala an b'i ma e min ye Allahu ye ya Samadu e ala min ye Samadu ye bɛɛ jigi tugu la de a bɛ kafiri jigi tugu a bɛ silamɛ jigi tugu wa alayka mahabbatan ya man indahu muradana an ka mɛn ala ma an ka laɲini bɛ ala min bolo ala an b'i ma an ka laɲini fana kɛ an ye ya nasiru ala an ka mɛn maa min ye dɛmɛ kɛbaga ye Allahu akbar iza jaa nasrullahi ni ala ka dɛmɛ nana ya nasiru ala min bɛ mɔgɔw dɛmɛ ya mu'inu dɛmɛ mu'inu fana ye dɛmɛ ye nasiru ye dɛmɛ ye mu'inu ye dɛmɛ ye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuzi jarahu a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la tuguni ni mɔgɔ min limaniyara ala ma n'a ka diya la wele k'i ka n'i sigi ɲɔgɔn tɔnɔ mais ala kira b'a fɔ yɔrɔ dɔ la wallahu fi awni al-abdu ma dama al-abdu fi awni al-abdu maa o maa bɛ mɔgɔw dɛmɛ ala b'i dɛmɛ e de ta bɛ bɔ i kunna k'a di walidenw ma ayi i taw tɛ to kɔngɔ na an b'an balimaw fo hakili la dɔ ye fini kɛsu caman bila ka bɔ Ameriki dɔ bɔra Faransi a fini dɔ bɛ yen ka na nin ye y'a ye dɔ fana b'i ka na nin ye nin ye dɔ ye dɔ bɛ a ma ban n yɛrɛ ta in bɔra Kanada Dumuya fɛ yen ni kulusi bɔra Madame Si fɛ yen Ameriki donc o la o ye muɲinu de ye dɛmɛkɛlaw a bɛ tila ka yasi ni dugawu c'est-à-dire n y'a kɔrɔ f'aw ye a k'a dɔn min bi fɔlɔ arabukan na mais n'a dugawu kɛ kuma sera a ti fɔ i kɔ fiyewu automatique de don donc a bɛ tila ka dugawu saba dɛmɛ kɛbaga kunna dɛmɛ kɛbagaw bɛɛ ye a n'an ka jamana ala ka jamana suma n'a ye dɛmɛ kɛbagaw ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye i b'a dɔn ɲina mawuludu la an balima o ti kulubali dɛ o ye Konate a ye facɛ wele Selimani ko misi o misi bi sa mawuludu la ko ka a bɛɛ fa ye k'a bɛna n'a ye a kana ɲinɛ dɛ dɔ ye bɔrɛ joli fa furakisɛ la muso dɔ a bɛ fura caman ta la a bɛɛ bɔra Ameriki ni Faransi de la a bɛ dɛmɛ kɛbagaw bɛɛ fo mala ya Allahu e ala min ye ala ye ya mu'inu e ala min ye dɛmɛ kɛbaga ye Allahumma iyyaka na'budu ala an bɛ e de bako e de bato wa iyyaka nasta'in an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ Allahumma ikdi jami'i hawaijina bi ala an ka mako bɛɛ lajɛlen dilan dɛ ni yɛrɛ ka fasamantiya ye ya halim e ala min muɲunen don ala muɲuna dɛ bolisona b'i jɔ bolo kunna sɔnko ma ni bako ma ni sɔnna min ma o de bɛ kɛ sa mana pɛrɛ i ti boli wele koyi a bɛ bɔ a kunna ala muɲuna dɛ n'anw don bɔ n ka so n tɛ jɛn n'a ye nka ala ye halimu de ye i m'a ye arabu tɔgɔ yɛrɛ bɛɛ la min ka di o de ye halima ye halimatu kɔrɔ ye mɔgɔ min muɲuna Halima awɔ o ye n ba tɔgɔma ye halima ye mɔgɔ min de ye ne jaw ma kulu sun ye dafuru bali wa barakatil qur'anil azim ala ni ma kɛ nin si kama a kɛ kuranna barika kosɔn wa bihaqqi suratu yasin ala an ye yasi yɛrɛ min gala sa kunu fɛ ya kunu dala a kɛ yasi yɛrɛ kosɔn dɛ i kan ka mɔgɔw bila bi rahmatika ya arhamar rahimin ala o kɛ n'i ka hinɛ ye e de hinɛbagaw bɛɛ ka hinɛbaga ye Allahumma ala an tigi ala ya munazzil alkitab e ala min ye kitabu jigi wa mujri sahab ani e ala mɛ kabasiw boli kabasiw min bɛ Kabanɔgɔ. dɔ de bɛ juru don a la n'o ye kabanɔgɔ ye dɔ y'a sama wa ayi ala de b'a boli pinɛ t'a la foyi t'a la e ala de b'a boli o ye kabasiw ye
ويا هازم الأحزاب على من بيجوكو نوني وفرفرة كسيدي أماوكا هزمنا hazim a'daina ala anzan jugu la iku umoyonge de anga jamana jugu umoyongo wansurna ala jami'i a'daina ala sedi awma anga san jugu bela jugu kana sana fiu adugole na bangene wa inna sha'a nunazzilu alaihim mina samai ayatan ala kote na jarane jugu fi nunu kafiri nunu nena kabako do jigi kabo sangulo la uka fazalti anakahum khadiina o unu ungono u kaun leke u sirane ni manzine jugu baketa allahumma ala antigi ala ikidi hawaijina anga mako gla ande unge ka furu soro anga na fulu nogoya ametunga fe ama papier soro papier dama anga furu ko nogoya dingo nogoya okuma ala anga hamu nogoya anga doni bakawiye wa ballighna maghasidana anga la nyini miyede ala ansede wa muradana ananga ko yere nyini da mako be mina ama fika ke milliard deri ama fika papier soro ama jamana jana papier tamulu ama fika o soro yanga la nyini de ama fika furu soro yanga la nyini ala anse o la nyini dana de o kore o kanye de foka anwasa ويسر لنا عليك أنه يليك أوني كل عسير فمو فمي ناكا جلي فمو فنجا جلي كومي نجاي ونوغ يا أني وكن لنا من كل حاجة أونا ومعينا على عندي مكوب بلا جليلا نايفون فندا من الدو أنفي أولادو بكاني وحافظا وناصرا على أنكولوشي كابوان جوكوما على عندي مفانا اللهم ندي على سهل لنا كل عسير فمو فنجا جلي ونوغ يا أني ورزقنا رزقا واسعا على كان غادجي لا مين كبو جيبي بمين فو لا مكتوعة مين غنا تيجي فيو كاسينكا واتانداما كاسينغا مليون كمديبي كيبا فو سانتا okote de atukutuku nyona dron wala mamnu'atin kala ambale afanana parce que onge million tamide ma mamnu nino ko million tamine kata di haydrama tadoa ko bi nitike ka to ibolo o kuma bi bolo de nga mamnu nga ire tada don to ko min gadi de ebita dibidala nga che ita sogo jeni sa ebito makata bozo fi bijiga sa ita do kuma la mamnuwa وافتح لنا أبواب رزقك ala garjige bonna min bi bolo de kile do ala de ka daile فتحا مبينا min daile li kabo angara mo ala ka daila ni uka fedo be pati ay fayda murke wala tu bismillah ala boye na volo bo ala kire ko na volo ko jibila kle na volo kle allah jibila na volo bonda ele ni ngado kache allah fayda bedinga ni yiri beti watigi amna ni fawli konati wala bashite yiri koni ntinda yiri fayda na war sorosa na war sorosa abulo atna kalantu ko yiri de ni fala ka teli nashi parce que ebi corona nashi boka di do ma kafir do silamete corona nashi ere ba daka ni yiri ibi ni tumurula kata assalamu alaikum bismillah ya mufarrij ala min be hamna ko wuli ya ala mufarriju di hamna ko wuli baka farji anna humumana anga hamu wuli ka bonga wa humumana ananga kamana gaw farjan ajilan tili arapidi yere quoi arapidi ma abali ka boy dona gele bonka birahmatika ya arhamar rahimin ala ukani katne edi ne bako katne allahumma ndigi ala in kana arzaqna fi samai fanzilahu lana fanzilhu lana ay ndrushi
ndi lupe de ni dugu jara ni fo dɔrɔn ka mun ɲɛna o kɔni tile ti bi ni ala min sɔn Konati. alamɛ allahumma in kana arzakuna fi samai fanzilhu lana ala anw ka garijɛgɛ n'a bi sankolo la e de b'a dɔn dɛ a jigin an kan وإن كان في الأرض فأخرجه لنا n'a y'a sɔrɔ a bɛ dugukolo jukɔrɔ ni sanu de don fa akhrijuhu lana a bɔ ka d'a ma وإن كان في البحر فأتله لنا n'a y'a sɔrɔ an ka jigin yɛrɛ bɛ ba la ala o bɔ ka di an ma e de bɛ se o وإن كان بعيدا فقربه لنا n'an ka jigin yɔrɔ ka jan k'a bɛ fɔ hi an t'a sɔrɔ dɛ e de bɛ se k'a sɔrɔ a surunya an ye وإن كان قريبا فيسره لنا n'an ka jigin yɛrɛ ka surun an kɔrɔ a dili a ma o nɔgɔya a tali nɔgɔya an ye n'an ka jigin ka surun an na وإن كان قليلا فقصره لنا n'anw ka jigin ka dɔgɔ ala a caya e de bɛ se k'a caya o وإن كان كثيرا n'a yɛrɛ ka ca dun فهونه لنا a nɔgɔya an ye an k'a caman minɛ ka miliyɔn paki ɲɔgɔn kan وبارك لنا فيه a jili dama tɛ dɛ miliyari bɛ kɛ dɔ kunna nka barika t'a la dɔrɔmɛ kelen bɛ dɔ bolo nka barika b'a la ma ala i b'o min di a ma ani barika di a ma a kan na barika in kɔrɔ barika in koba di ورزقنا مليارات ala miliyari caman di a ma wari la kɔni من حيث نحتسب wa min haysu la nahtasib an bɛ min yɔrɔ dɔn ani an tɛ min yɔrɔ dɔn رزقا an ka حلالا taa damanda sanu bɛ yen o tɛ sanu bɔ yɔrɔ ye i bɔtɔ dɔrɔn k'i bɛ taa ji soli fiɲɛ na i taara bɔ miliyari binnen kan u bɛ sanu binnen kan o t'i ta ye wa an bɛ min bɔ yɔrɔ dɔn ani an tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn a nafolo di an ma رزقا حلالا طيبا a kɛ garijɛgɛ ye i k'a kɛ halala ye an halala don i k'a di an ma غرقا سحابا gada kan ka a caya k'a suru an ka dɔrɔn طبقا مباركا k'a da ɲɔgɔn kan dɔ bɛ na dɔrɔn dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔrɔn dɔ bɛ taa donc an ka bɔ waati dɔ la ka bɔ dɔ la ni garijɛgɛw ye حتى لا يكون الأحد ale na fihi minna من خلقه ale ye fihi علينا فيه منة ala mɔgɔ kana an kunna danna ye ni ne ye 200 di ma ni ne taara ko 1000 di yan ni ko wari tɛ yen ne b'a fɔ Guinée kuna taara ne 200 d'a ma i kuna dara dɛ hali ni i ye 200 di ne ma sini ne taara 40,000 d'i ma o man ca i ka 200 ye kɔfɛ n'an cira ɲɔgɔn na Konate bi sera dɛ ni mun bɛna 200 minɛ la ne fɛ yan o ye kunna dalen ye dɛ mais ni ala y'a suri ka dun kunna dalen t'o la o kuma na ala a suru an ka hali ka danfɛn dɔ kana an kunna da parce que a ma b'o yɔrɔ la واجعل أيدينا عليا ni ne bɛ Konate ni cɛw cɛ wajal aidina al-umya ala i k'an tɛgɛ kɔrɔta bili i tɔ ni sɔnni i bɛ kɛ sɔnnikɛlaba de ye ni b'a waati bɛɛ mɔgɔ min bɛ sɔnni kɛ o bolo bɛ min sanfɛ o de b'a kɛ tan wala tajal aidina ala i kana anw bolo kɛ sufila duguma bili istitɔ minɛni na cɛ mugandiya dɛ i bɛ taa la dugukɔrɔ de maa o maa bɛ yen n'a bɛ taa a bɛ taa yɛlɛma di e ye o ye nin di yan bamanan e bɛ yɛlɛ cogo di maa o maa b'i sɔn i sɔn o sɔn a bɛ yɛlɛ i kunna i kɛ o kɛ ka a tigi sɔn i bɛ yɛlɛ a kunna sɔnni ye fɛnba ye dɛ a b'a hakili to la mais ala min maa fa cogo bɛɛ la maa t'i faga k'i to sɔnni na i bolo kɛ ta k'i bɛna fɛn dɔ bɔ ka di ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a to a ka nin di fɔlɔ o kuma ala anw tɛgɛ kɔrɔta ni sɔnni ye ka n'an tɛgɛ kɔrɔta an tɛgɛ jigin n'a minɛni ye اللهم حزم أعدائنا ala an jugu u halaki se di an ma u kan wa shattiti shamlahum u mana fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn fara ni maa fila ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana ci an jugu tɛ wa u fara
ورد o قيده de la i b'a mɛn don o don dɔ bɛ attention don o don jamana dugu dɔ labilalen ye don o don ni dɔgɔ ɲuman ye dɛ wa tile tɛ bɔ ka bin ni ne ma ɲi an bɛ yasi kala o kala a bɛ kɛ maa fila bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an k'a kɛ tan u ti bɔ o yɔrɔ la fiyewu fo fiti ka kɛ yen o ti yɛlɛma fiyewu wa a ti tile saba a ti 24 heures dafa kana da réunion ma do kɔlɔn kɔnɔ a k'a kɛ yen a bɛ bɔ kɔlɔn kɔnɔ o b'a sɔrɔ diɲɛ y'a ye ka ban a bɛ ten dɛ ni dugawu de b'a kɛ ورد كيدهم warada keiduhum fi nuhurihim u ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ an kama dɛ o jigiw n kɔnɔna ye dɛ u ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ dɛ u yɛrɛ jigin a dingɛ kɔnɔ ko kolonjugu yɛrɛ bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ إنك على كل شيء قدير ala e bɛ se fɛn bɛɛ la ka jugu ninnu ka janfa segin u yɛrɛ ma ne m'o kɛ jɔnni b'o kɛ ala e bɛ se fɛn bɛɛ la اللهم انصرنا ala se di anw ma وانصر أستاذنا ana an ka karamɔgɔw y'a ye ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ n karamɔgɔ ni yɔrɔw b'a la ala se di an ma wansur ustazana i ka an ka se di an ka karamɔgɔw fana ma wa ustazana ani an karamɔgɔw karamɔgɔ ومشايخنا kuma dugaw in lamɛn o lamɛn a n'a kalan o kalan mana dɔ bɛ fara i ka barika la karamɔgɔw dama tɛ dɛ wa mashayikhina n'an ka cɛkɔrɔbaw وأنصارنا ani an dɛmɛbagaw hali maa maa b'i sigi i ka so ka jogo fila kɛ ala ka konate kɛ tan i ni yɔrɔ bɛ nin dugaw la mɔgɔ ma karisa nin minɛ dɛ i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye i ni yɔrɔ bɛ nin na wa masayihina wa ansoruna n'an dɛmɛbagaw maa maa b'an dɛmɛ k'an dɛmɛ ni hakilina ye k'an dɛmɛ ni pɔsikɔnɔ wari ye k'an dɛmɛ ni donfini ye k'an dɛmɛ ni fɛn o fɛn maa maa b'an dɛmɛ ala a bɛɛ dɛmɛ i yasi dugaw de sawa وكل من أسند أمره علينا o dama tɛ dɛ maa maa nan'i ka ko sɛmɛna nin yɔrɔ in kɔni an sɛgɛn bɛ nin yɔrɔ in na dɔɔnin dɔw bɛ na karamɔgɔ n dɛmɛ i b'a fɔ a ye nin ɲini ka na san'a ko fɛnw ɲini a mako bɛ ɲɛ a bɛ boli ka na karamɔgɔ a ma se baara la tuguni ko dugawu jaabira mais e t'a dɔn ko karamɔgɔ bɛ ka dugawu kɛ e ye su ni tile ko maa o maa y'a ka ko sɛmɛ a na ala k'a bɛɛ mago ɲɛ hali ni maa min sigilen to i sigiyɔrɔ la ka telefɔni ci karamɔgɔ dugawu kɛ a bɛɛ mago ɲɛna o dugawu de bɛ kɛ don o don maa o maa ye i ka ko sɛmɛ a na a tigi nana wo a ye fɛn d'an ma wo a ma fɛn d'an ma wo an n'a sigira wo a y'an telefɔni karamɔgɔ dugawu kɛ nin bɛ ne bolo yan don o don n b'a la k'a kɛ wa kulu man usinida amruhu alaina maa o maa ka ko sɛmɛna na ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye وصلى الله على سيدنا محمد kisi nɛmɛ bɛ an kɔni Mahamadu kan وعلى آله a n'a ka so dunkew وأصحابه a n'a ka sahabaw وسلم تسليما ani kisi cogo ɲuman ala k'o kɛ u ye ربي اغفر لي y'a ye ala arabe firili ala yafa ne ma wali den ya ni bangebaga fila ni dugawu mɛn o mɛn i bɛ ka dugawu k'i bangebaga fila ye والجميع o jama tɛ dɛ wali jami ilmu'minina ani mumini bɛɛ i bɛ min dɔn ani tɛ min dɔn ni dugawu bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ de ye wali muslimina ani muslimati silamɛ cɛman n'a musoman a bɛɛ lajɛlen mumini cɛman n'a musoman ala n y'a ɲini fɛ ka yafa u bɛɛ mɛn ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye e silamɛ min sigilen bɛ Amerika e t'a la wa e min bɛ Indonesia e t'a la wa min bɛ Maka e t'a la wa min bɛ Konatebugu la o t'a la wa o kuma na o ye silamɛ bɛɛ ye o de la dugawu min ka di ala ye o ye mɔgɔ min b'a fɔ ala nin kɛ an ye parce que ala b'a fɔ ko nin tigi d'a ma la ko nin t'i dɛsɛ mais mɔgɔ min bɛna ko nin kɛ n ye a tigi a b'a kunkolo la ko ala tɛna se k'a kɛ tɔw ye wala dugawu la ni ko o de ka di ala ye i b'a b'a fɔ ko iyyaka na'budu ala an bɛ e de bato hali ni kelen bɛ seli la na'budu an bɛ kelen de jamu de ka di ala ye o kɔrɔ ye ko ala bɛ fara ɲɔgɔn kan de fɛ ni ye silamɛw ye bi k'olu bɛ kɛlɛ la fan bɛɛ fɛ i b'a dɔn silamɛya tɛ الأحياء منهم والأموات mumini cɛman n'a musoman silamɛ cɛman n'a musoman minnu ɲɛnama don ani minnu zara أجمعين a bɛɛ lajɛlen a ka yasi dugawu de filɛ
الحمد لله رب العالمين Konate. alhamdulillah ala ka hɛrɛ ka ala k'an sago da ala ka hamu nɔgɔya su taara sa u tɛna n'an ka sɔrɔ jeni ne ye salamu alaikum